côté o kuma kɔnɔna na y'an sigi tɔ ye an ka ladala jɛmu kan ka sanga ni o ba o la bi ye tarata ye jukalo tile 28 sanba 2 ani 26 don bi jɛmu kan kɔnɔna na an kɛn bɛ ka wele bila maa dɔ ma ni mina jɛ ka masala ya ta sugu bulon kɔnɔ na kɔrɔ fɔ segin a ma a ka foli kɛ ka ɲɛsin kanuba cɛman ni musoman ni waati na sanni ka taa minnu ni ka sɔrɔ ka segin na ni sɔgɔma alhamdulillah man so ko bastila basfut na baratan alhamdulillah ala tal a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad ya rafi'u darajati wa dudu kasfil ummati muhammad ibn abdullah alaihi wasallam ne ce ni soli ala ga hinay ka se gawshu kalil an islam furu bila jali amin bi ambi befo ni watina mama be kan len watina sirfla sama befo don ko fe mama be ki ko dona ba bay jamana kono ku ye ko dona ba bay jamana kono amba befo ni watina ka kala ka fo bay ko ambulo fla banko bay an ga kuma konti kam ko dona bay an ga kuma kunye baram mam mission do ina de mission bla ramuna na la sona amba ta au niveau de la katana yi pachite na mi ko dona bay o tikele ne che o tamale ko fe be bangi bako fo tana wajalo tana wasago mba befo ni watina ka kila ka ndogonu befo ka damna abulala bila ka se atobele jale mba befo ni watina o tamale ko fe ka kila ka kalande befo lala biya kalande be yoro ka befo ni watina o fanta tamale ko fe nterege anan kan gaba no ye DGB ba Haidara ni watina abi kurvar jamana ka amba fo ko ni adinga singile tuni ka kala ka nyira mo ga fo Sheriff Usman Madan Haidara ka fo kala ka nafana barka yi me kuma sagi yara ma na la ka jan ni nga foli kan folo Berti ki fo ki wala nyuma don na ala sona ola foli kan ajara mawiye ne ba to amese ka ta technician fanfare na ala sona ni oka Abu Jabate ye aka tananya joafie kono ka fieni bon ansengoro anga sura ni ka nyon sura to kokura bi amina kuma min ka kamalo duna ka fo ode karamogo ni kalache kalandenche aye ka fo bi anga sigida kono adegume kosebe depuis école so kono na kase kalana suya karamogo ni kalandenche okanga ke chokodi ka nyishi karamogo fana kanga mo nyishi kalandema ni Mohamed Lalabi nan sera ka min fara nyonga anu la se kanu ba cɛman musoman wala meta yan fan fɛ ka fiɲɛ bɔn senkɔrɔ ka sɔrɔ ka segin ko kunatu amona ga ni dey abe min wuli tasuma ka wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni Afrique bɛɛ ni nene ni infusé ka ji kala ka unene tiens là mon père me gâte mais ani mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise kilo ni do bien mangani sisan wani ye te ko jar te zara te o ka te ni abi sambi sababo ni te wore be ni ya gila kura ka segi kana na ka kɛ ni gogo wa ne ba infusé de mi ha mais min bi ya kile quoi appelez moi wa je ma on est dédié tew ka te so za bole be fali fɛ nga de jama jara kadua ke tezara ye makele ngadanga mena budji e Allah farafideno jara kadua ke tezara ye makele ngadanga mena mudunchi ye Allah tezara Malima muso ne de b'a fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kununga min nɔfɛ o na de bi to bi ni zamzam ka najini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet e de b'a fɛ ka kɔ kɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni nka jɛgɛ kɛnɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet ana épicé dun aw minnu ye sogo jeninaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gundo kelen min bɛ o la bi zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya
Bileye ejike semenjirike zamzam ka najini ngura buya pule ana ka nisodia ninga bla munya na mako jora kuna foni werela zamzam ka najini ngura buyo a EPC na pule ka abise ka wuli ka se bebe nyarela immeuble babu yarala Zabia Kerefe 29 porte M1 wale kele aka daga jurugu be bamba 76 80 0062 16 wale kele 76 38 959 zamzam ka najini ngura buya pule ana EPC dude bela jele wasara ni wati na ka fo ka walima don kokura ka fo antara nana dantel bate ola e ola albi ameto bango ka Abu Jabate fanfe e anga surfe kono ka no bla sekoni dongo bunakunka ame fieni bo ansengoro no oye aka alage ka tiga monobo jango kasika e Sabale, nyuma fonya na maga jugu mafongo. Bima uyo ae sabale, nyuma fonya na maga jugu mafongo. Bima uyo ae sabale, nyuma fonya na maga. Nigo kimi famala veiga sabale, nyuma fonya na maga. Nigo kimi mama du veiga sabale, nyuma fonya na maga. Nimi sirifu veiga sabale, nyuma fonya na maga. Bima uyo ae sabale, nyuma fonya na maga jugu mafongo. Bima uyo ae sabale, nyuma fonya na maga jugu mafongo. Furu nyuma yara damalu ae sabale, nyuma fonya na maga. Sinyi ma yara damalu ae sabale, nyuma fonya na maga. Sina ma yara damalu ae sabale, nyuma fonya na maga. Teri ma yara damalu ae sabale, nyuma fonya na maga. Yara damalu ae sabale, nyuma fonya na maga. Doni ma yara damalu bega sabale, nyuma fonya na maga. Bima uyo ae sabale, kasabale, nyuma fonya na maga, kunyuma da. Bima uyo ae sabale, nyuma fonya na maga, juma fongo. Bidui gagi nega klaka morning buja. nyuma fonya na juguma fonko odeye bi maya ni ka chama bo ola e madame Keta Aminata Traoré eni sokoma kon bashitela alhamdulillah bashfete di mayala o muna gira chogodi togodi duguje de yemine wa gira chogodi duguje ma mine nga ambe mina bi o ko ka chandoni donc il faut ka ngoto go nege ni konu ye mais e mawule ne ka bo ka so ka ne ko ya e wo fam chogodi ay mawule ne mawule ko ya me ko na ke to ya re wala mi ke wala mando ka fo biye taratai ni ne kunya kuma sira ni metali ke duma kanu bawla e be la bendo sabati ka nyefo oluwe bi ana mawule ko ni fle ya bismillah wa nya bismillah ko ko ribashi tala alhamdulillah ana mawule no ni mbaro ma do ko lente ayi bololo siro kan yorobe même ay ni ngonde ma do le yoro donc ama fu ale fa gunde ma do le ni ale na mi simbla fashi anda abana mi baba no ko kumata ko ni fa la yirimina ko ni masiga yela wala ibi glu yubo ka siga jula ma o temeto no do ma fu do e yela todo do ko ke jigi todo ale ko ni ale yere me yiri sa fede ayele ko sabe ay wa ma fa nyana kan kalfa bala bajite anata kor bajite la ama fa fle ba ko ye ko bela jele ni sogoma ou bismillah ka jamu ga mandi kedeka kene kene ala ou rubrique mandi no et les plats de chez nous
Ok, ola sisan madame Keta ko technicien ka fɛrɛ kɛ ko ka élément ta i ka élément ko ka fɛrɛ kɛ ko a ladon a kan ka sɔrɔ bi dossier kɔnɔ a bɛ bi dossier kɔnɔ voilà bɛɛ bɛ fɛrɛ kɛ k'a k'ale a bɛ bi dossier kɔnɔ basi t'a la an ka taa fɛ basi duman awɔ an ka taa fɛ et technicien a bɛ bi dossier kɔnɔ la o la donc bi ta ye jumɛn bi ta ye basi de an bɛ basi de la o don marakaw fɛ yen maninkaw fɛ yen kasongaw fɛ yen ne mu an bɛ première région na quoi Kayi basi an bɛ Kayi kaba saɲɔ basi wa tari kaba basi saɲɔ a nɔnɔma wa a nama o man di ne o cogo di a nɔnɔma de ka di ne sama yɛrɛ i m'o fɔ n ye basi tɛ n ka turukɛlɛ cɛ filaw fɛ yen kalan n'o nɔnɔ ye ka na d'i ma bɛrɛbɛkaw ka Abu Jabate ne labɛnw sabati la an bɛ taa Jabate fan fɛ a ka o bila ka na fɔlɔ an ka maa wele kana sigi ka mɛn maa tɛ fa ma duni fɔ ni wɔlɔsɔ ye i kɛ cogoya dɔn an ka taa yen fan fɛ an ka sɔrɔ ka se n'Ala sɔnna ma sɔgɔmadoro jɛrɛjɛn filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de don n'o ye les plats de chez nous bi an bɛ Yirimajɔ zɛrini na an sera an ka musoba dɔ ma n'ale dogolen tɛ bɔlɔlɔsiraw kan an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛna a yɛrɛ présenté ne ba i ni sɔgɔma ni sɔgɔma i bɛ se k'i tɔgɔ ye jamu fɔ ne tɔgɔ Mariam Jakite an bɛ Ala delibaga bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na ne ba i bɛna plat jumɛn de tobi ka jira an na bi ka sɔn ka basi an bɛn'o de tobi bi k'a jira an filɛlibagaw la ka sɔn ka basi donc an bɛ maninkaw fɛ ani kasongaw voilà ani marakaw parce que basi tɛ se ka fɔ cogo si la n'i ma marakaw fɔ hali an ka basi mɔgɔ caman wele k'a lo maraka basi de don wa maraka basi de don basi kɔni marakaw de ta don mais komi an bɛɛ ye fankelen mɔgɔ ye o don voilà donc aw ni ne min b'o basi ko la an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni kɔni ko i bɛ basi tobi i se ka basi ko kuma fɔ n'i ma ɲugu fɔ tigamugu fana bɛ k'a la n'o bɔra yen an bɛ jababulu k'a la je bɛ k'a la ani kɔgɔ ni manzini foroto fana bɛ k'a la sogo fana bɛ k'a la o y'a bannen o y'anw ta kɔni an bɛ mun don an ka dugu la o ye bon n y'a ye yan mɔgɔ caman u bɛ jɛgɛjalan k'a la u bɛ sumala k'a la bon nafɛn tɛ na tiɲɛ au contraire a b'a diya de a b'a renforcer de mais anw t'olu bɛɛ kɛ an ta la quoi an bɔra ka minnu ɲɛfɔ a ye sisan olu tun ye n'aw taw ye mais n'i ko ko basi yɛrɛ o ye ɲɔ dɔ de ye kaba bɛ k'a ye keninge bɛ k'a ye saɲɔ bɛ k'a ye bon ne yɛrɛ kɔni ne bɛ saɲɔ de k'a ye bari sabu saɲɔ de ka timi ne basi de ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ basi tɔw kan n'i y'ale basi bien yɛrɛ k'i da i b'a ye a ka timi i b'a fɔ ko n'i ye sukaro k'a la ale bɛ ten o ye saɲɔ gɛrɛgɛrɛ bon ne kɔni bɛ baara kɛ ni saɲɔ de parce que anw ta c'est à titre commercial ne bɛ feere de kɛ mun ka di ne ka client ye ne b'o de kɛ an bɛ ji kɛ daga la i bɛ ɲugu in ko k'a jɛ bari sabu problème ye ɲugu koli de ye mais mɔgɔ caman tɛ sɔn ka ɲugu ka ko sugu la parce que ɲugu bɛ nɔgɔ kojugu n'i ma ɲugu ko i bɛ dumuni basi caman ye cɛncɛn b'a la i b'a sɔrɔ hali cɛncɛn tɛ basi yɛrɛ la mais a bɛ n'a la o ye ɲugu de i bɛ ɲugu ko k'a jɛ k'a kɛ ji in na n'a ye ɲugu kɛ ji in na n'a wulila ko kelen an bɛ tiga k'a la ka sogo k'a la tigamugu in k'a la i bɛ tigamugu k'a la k'a labɔ bari sabu mɔgɔw b'a fɔ ko ka tigamugu caya a la bamanankan don k'a caya a la n'i ye fɛn fɛn caya a la l'excès de toute chose est nuisible basi ni ɲugu kɔni a gundo tɛ foyi ye tiga ani ka to a ka tobi ka se ne ka basi bɛ tobi de fo ka se ne ye tiga k'a la n'a wulila o la n ka kɛfɛn minnu ne b'olu k'a la o kɛfɛnw tɛ dɔwɛrɛ ne bɛ mansi ni kɔgɔ dɔrɔn de kɛ n ka basi na la mansi ni kɔgɔ n bɛ sogo fana k'a la ne ye sogo k'a la n b'a to a ka tobi n'a tobira ne yɛrɛ b'a dɔn a sera hakilina hakɛ la n bɛ je in tigɛ misɛnmani k'a k'a la parce que je fana ale jɔyɔrɔba bɛ basina la a bɛ n'a dun a b'a timiya an bɛ je tigɛ k'a k'a la ka jababulu in fana k'a la a la fɛn ka sɔrɔ ka foronto k'a la mɔgɔ caman bɛ yen u b'a fɔ basitigi i ka gɔyɔ k'a la dɛ gɔyɔ k'a la mais an tɛ gɔyɔ kɛ basi la u ko ko gɔyɔ bɛ kɛ basi la an kɔni tɛ gɔyɔ kɛ basi la toujours n bɛ segin a kan anw b'a kɛ cogo min na an ka dugu la an ye kayikaw ye dɛ an bɛna basi in bɛna réaliser cogo di n'i ye basi yɛrɛ ta an ye ɲɔ ko k'a jɛ ɲɔ bɛ bugubugu an bɛ soli k'o ko o bɔlen a la sisan i yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la an bɛ ka ɲɔ tɛntɛn an b'a tɛntɛn de fɔlɔ bon basi kisɛ ye fila ye basi kisɛ kumaba bɛ yen basi kisɛ misɛnmani bɛ yen aw b'a fɔ mun ma ko ye maraka basi o de ye kisɛ kumabaw ye mais an bɛ basi kisɛ misɛnmaniw de kɛ n y'a fɔ aw ye an bɛ Bamako di client bɛ mun fɛ an b'o de kɛ n'i ye basi kisɛ misɛnmani de ka di Bamakokaw ye an bɛ basi tɛntɛn k'a kɛ misɛnmani ye o fana o kɛcogo de b'o la tɛmɛw de b'o bɔ ɲɔgɔn na basi tɛmɛ bɛ yen mugu tɛmɛ bɛ yen basi n'i y'a tɛntɛn fɔlɔ mugu tɛmɛ in na a mugu bɛ bɔ a bɛɛ bɛ daminɛ ni mugu tɛmɛ de ye fɔlɔ i bɛ sɔrɔ k'a lami n'i y'a lami i bɛ segin sisan k'a tɛntɛn mugu tɛmɛ la o de bɛ kɛ misɛnmani ye mais n'i y'a tɛntɛn basi tɛmɛ la o de bɛ kɛ basi kisɛ kumaba ye i b'a tɛntɛn o la après k'a kɛ nin tin kɔnɔ n'a ye yɛlɛn ko kelen kɛ n'i yɛrɛ b'a dɔn k'a yɛlɛnna fo ka se wa basi ɲɛ a n'a tiɲɛ a bɛ dɔn n'a yɛlɛn fɔlɔ de
parce que fika basi yɛlɛ a bɛɛ ka yɛlɛ hali mugu jɛmani kelen kana k'a la ni i bɛ basi dɔw dun n'i y'a dɔn a bɛ kɛ i da tu as l'impression que mugu de b'i da o bɛ basi yɛlɛ ko fɔlɔ de bolo i bɛ basi yɛlɛ ko fɔlɔ de kɛ k'a yɛlɛ fo k'a se n'o sera tuma min na i b'a bɔ i b'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na n bɛ k'a kuru ci n b'a kuru ci tan ni n tilala kuru ci la sisan an bɛ segin k'a kala aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ ka segin k'a kala ni an tilal'o la n'i y'a kala i b'a to a ka yɛlɛ i bɛ sɔrɔ k'a bɔ o la i b'a fɔ an bɛ k'a kɛ cogo min na n'an y'a bɔ o la sisan an bɛ sɔrɔ ka a tɛntɛn n'i y'a tɛntɛn fɔlɔ ka kuru in ci mais basi dɔw kuru ka ca ni kuru dɔw ye o bɛ sɔrɔ mun na depuis yɛlɛnko fɔlɔ depuis basi daminɛ fɔlɔ a bɛ sɔrɔ o de la bon i b'a tɛntɛn n'i bɛ fɛ kuru in yɛrɛ ka ci sisan i b'a tɛntɛn au fur et à mesure i bɛ ji dɔɔni k'a la a bɛ jigin n'i y'o kɛ tuma min na i bɛ sɔrɔ ka basi lami n'i y'a ye ko ji y'a labɔ i sago la i b'a kɛ sisan n'an y'a tɛntɛn o la k'a lami ka se i yɛrɛ b'a dɔn k'a lamina ka ɲɛ sisan i bɛ namugufin k'a la i b'a tɛntɛn n'i y'a lami i b'a tɛntɛn ka namugufin k'a la i bɛ tila k'a tɛntɛn tugun k'a la n bɛ segin k'a tɛntɛn tugun k'a kɛ ɲintin kɔnɔ k'a datugu ji suma de n'i y'a suma k'a ɲɛ i b'a kɛ minɛn kɔnɔ ale tɛ kɛ minɛn kɔnɔ k'a datugu i b'ale yɛrɛ kɛ de filen kɔnɔ fɛgɛfɛgɛmani bira a da la fiɲɛ b'a sɔrɔ c'est pas pour rien ko an y'a f'i ɲɛna ko TikTok basitigi VIP n'i ye basitigi yɛrɛ fɔ n'i ma VIP fɔ dɔrɔn ne tɛ content pour que ka kuma fana VIP fana sɔrɔ la mun fɛ basi feere j'ai une grande sœur n b'a fo nin yɔrɔ in na Balkisa Sise on a travaillé ensemble à Africa Télévision a fana bɛ ko caman na bi ale de ye basi ka d'a cɛ ye kosɛbɛ tuma bɛɛ a bɛ ne bila ka taa n fana cɛ don n bɛ basi nin feere a ko ne dɔgɔnin mun na i t'a kɛ basi feere ye n ko ne kɔrɔmuso a tɛ ɲɛ dɛ a b'a fɔ k'a feere k'u m'a fɔ k'i ye basitigi ye k'i b'a yir'u la k'i ye a VIP lama de basitigi VIP nana o cogo de la elle m'a beaucoup encouragé dans ce que je fais aujourd'hui ne sera yan bi c'est grâce à elle tobili dɔrɔn de ye ne ka dumuni gundo ye a ɲɛ ka sɔn c'est ça basi yɛrɛ filɛ nin ye woro ma taa kama fɛ kama ma taa woro fɛ donc sisan kɔni a ye kuma waati dɔ kuma sera an ka taa dégustation na an ka nɛnɛ aw ta ye image ye anw ta ye voilà bisimila photo magafɛnw photo magafɛnw ou bien a tɛ k'a la tantɔ de kɛcogo t'a la o yɔrɔ basitigi yɛrɛ bɛna a ka basi nɛnɛ cɛncɛn b'a la est-ce que bɛlɛ b'a la e jɔ n ka dɔɔni ta tugun dɔwɛrɛ ta tugun i k'a fɔ an lajɛlibagaw ye olu k'a lajɛ ne b'a ko nin ye basi yɛrɛ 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 de a yɛrɛ yɛrɛ awɔ confirmation toto nin y'a yɛrɛ yɛrɛ de nin y'a VIP lama de a VIP fa bɛ mugu da normalement an tun kan ka kɛ filen de kɔnɔ k'a dun komi an bɛ duguba kɔnɔ komi VIP yɛrɛ b'a kan nin y'a VIP lama sinon basi bɛ dun filen de kɔnɔ dɛ voilà basitigi yɛrɛ bɛ n'a nɛnɛ e ka leçon di ne bɛ n ta kɛ dumuni leçon di k'e k'a nɛnɛ bɛ k'a bɛɛ dun a n tɛ k'a bɛɛ dun n bɛ ka fɛngɛ ninnu de e y'i ta kɛ e ka kuma u fɛ ne b'a fɛngɛ tellement k'a jara dumuni dilanna min yɛrɛ fɛ k'a ka dumuni ka di ne de dɔn folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma voilà an b'an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na ka aw yɛrɛ fo aw min y'aw sen bɔ aw kɔnɔ ka se anw ma ka anw ka baara ta k'a don ba la ka valeur don an ka baara la aw de don ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ juru fana tɛ san sɔrɔ ni minnu tɛ an bɛ aw fo halisa ni silamɛya foli ye aw ni ce aw yɛrɛ ka an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo bari sabu i bɛ diɲɛ baara fɛn fɛn la ni filɛlibaga t'i la mɔgɔ tɛ yen mun b'i lajɛ yarɔ nafa kɔni t'a la o ye sanjikɔrɔ wɔsi ye an tɛ se ka foli kɛ n'an ma filɛlibagaw fo foli kɛrɛnkɛrɛnnen o y'olu yɛrɛ ta ye ka sirifula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo aw kelen tɔgɔ la n ka abonnew bɛɛ lajɛlen fo n ka clients k'olu bɛɛ lajɛlen fo parce que olu de bɛ courage don ne la olu de bɛ ne ka dumuni san ka bɔ n b'olu fana fo nin yɔrɔ in na ne yɛrɛ bɛ n ka équipe fo n'o ye Abdoulaye Sogodogo ye ani an ka chauffeur n'o ye Lamine Traoré ne kɔni bɛ TikTok basitigi ka basi a kuma tɛ fɔ bari u b'a kuma fɔ k'a bɛ cogoya min na ne yɛrɛ ye n sɛnsɛn ka na lajɛ min bɛ basiko in na ka n'o dɔn k'o jira aw la n y'a dɔn aw bɛɛ y'aw ka tata tɔnɔ la ayiwa ni ne tun y'an bolo ka jira aw la bi n'o ye TikTok basitigi VIP ye a ye min sɔrɔ ka jira n na ka o tobi o de tun ye basi ye basi ni ɲugo futo ni ɲugo ayiwa n y'a dɔn a y'aw ka tata tɔnɔ la an b'a fɔ ɲɛna k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ baara ɲana madame Keta k'i fo k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye sisan an b'a lajɛ cogo min na komi basi kɔni don an ka malolɛ yɛrɛ bɛ yan mun bɛ la bi e bɔra ka basi ye dɛ an ye basi ye dɛ
Wa ni basi ko in wani kuma ka ca parce que pour ka se ka basi la jadora ɲɛɲɛnɛ Bamakɔ yan ni télé ninnu ta man nɔgɔn quoi ko ka ca Mali kɔnɔ sisan trop o mun na basi ko in wani wa fo basi tigi yɛrɛ k'a ka dɔ fɔ an y'a la sinon a ka dɔ fɔ an ye basi ko in na sinon mun bɛ yen basi pour que an bila bi mɔgɔ ka se ka basi ɲɛna ni télé yɛrɛ tɛ muso yɛrɛ ko k'ale VIP peut-être an n'a yɔrɔ ɲini sinon a ma nɔgɔn dɛ n'Ala sɔnna a ma a b'a yɔrɔ ɲini o la ne kɔni b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ne y'a nɛnɛ basi a ka fita Samira basi ka wusa halisa a b'e da kɔnɔ a ka fita dɔɔni basi ka wusa dɛ basi diyara yɛrɛ de ne tɛ min fɔ k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye foli diyara n ye k'i ka dɔw maa welelen fo ka fɔ baara a sɛbɛkɔrɔɲɛ na ne mun ye sogo wa sogo b'a la misi sogo de don wa misi sogo don misi sogo bɛ se ka k'a la saga sogo bɛ se ka k'a la furu fana bɛ se ka k'a la mun bɛ nana o kuma e tɛ basi fɛ e bɛ ne k'a dun de awɔ e k'a dun donc Samira an ka don maa welelen fo n'o ye Mariam Jakite an yɛrɛ bara ɲɛ ɲɔgɔn don an bɛ foli lase a ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka nin plat in na parce que basi tobi tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔn ne yɛrɛ ye caman dɔn a kɛrɛfɛ kunun tɛntɛli o namugu kɛ tan i n'a fɔ an ka invité y'a fɔ cogoya min na a ɲɛ ka misɛn ni télé tɛ ni télé tɛ ni an tɛ nin étape ninnu bɛɛ y'a la k'a fɔ ko i bɛ ne yɛrɛ kɔni ne tun bɛ panpan dɔw kunna an ka tiɲɛ fɔ mais sisan k'a ye ka taa n sigi a tigi a dɔnbagaw kɛrɛfɛ k'a tobi ni na tila ka nana ye o ye ko wɛrɛ ye an b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la bari a y'a ka temps ta k'a ɲɛfɔ an ɲɛna ka na kɔnɔya jɛlenya la ne ko ne mun la ɲugu b'a la sɔbulu o b'a la ni basi in ka di sa yɔrɔ nka ok an bɛ kɛ ka ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna a ma komi n y'o ka ca yɔrɔ n tɛ n'a dun yan fɔlɔ i tɛna se ka fɛɛrɛ a la ayi n tɛ taa nɛnɛ yɛrɛ n'Ala sɔnna n'i jiginna i b'a sɔrɔ yen o la Ami an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn foli diyara n ye ka fɔ baara ɲɛna merci ka fɔ e Keyita e Tarawele baara ɲɛna o la i bɛ kuma kuncɛkɔrɔfɔ jumɛn tugu ninnu na n bɛ kuma min fɔ an balakaw ye nin n'a ɲɔgɔnna ninnu an ka to k'u caya an ka dumuniw na kuma o kuma kini m'a fɔ malo ka ɲi mais nin fana b'a to dumuni bɛ digérer denmisɛnnin minnu fana b'an sen fɛ u b'a dɔn karisa ɲɔ bɛ tantɔ ɲɔ b'an bolo sɔbulu bɛ yen nɔ a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye parce que an ka invité y'a fɔ cogoya min na mɔgɔ caman bɛ yen muso caman bɛ yen n'i ko ka basi tobi baara don cɛncɛn bɛ ko b'a la a tobi cogo ni ji ma taa fɛ ko dɔ kɔni bɛ kɛ mais u ka a laɲini ka nin fana don an ka quotidien na o fana bɛ kusaya kosɛbɛ an ma basitigi fo n'o ye Mariam Jakite a bɛ Yirimajɔ Zɛrini na an b'a fɔ kosɛbɛ k'a ka basi kɔni a jara Ala da ne ma jara ko an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o b'a to sisan Madame Keyita an bɛna segin an ka maa wele ma nka bamananw ka kuma don n bɛ min f'u ye baara dɔ daminɛ cogo min na o la an bɛ taa technicien fan fɛ pour que u ka se ka an ka maa wele ka sɛnsɛn k'a ladon ka sanga ni minnu salo ye sugu kɔnɔ an ka sɔrɔ ka don n'Ala sɔnna a ma ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye balimamuso ni de b'a fɛ ka na duman kɛ wa kɛ bi nɛ kunun ka dalankolon to na min nɔfɛ o na de bi tobi ni zamzam ka najinikura bɔlen ye a bouillon épicé n'a poulet n balimamuso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati dilanlen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ka jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka najini bouillon poulet a na épice dun aw minnu ye sogojininaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux dilan dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gono kelen min bɛ o la bi zamzam ka najinikura bouillon poulet a na épice dun
Mali kɔnɔ Gabu kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobilen ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ Zamzam ka najininkura buyan poulet a n'a épices ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la Zamzam ka najininkura buyan a épices n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ Ɲarela immeuble Babu Yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛla ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛla 76 38 59 59 Zamzam ka najininkura buyan poulet a n'a épices duden bɛɛ lajɛlen wasara. An taara an nana kokura tugu madame Keita ni b'a to n y'a fɔ cogo min na bi baaraw an n'a kɛ cogo min na dumuni dunnaw tɛmɛnen kɔfɛ an n'a don ɲininkaliw kɔnɔ ka ɲɛsin an ka don maa wele ma o la a kun ye kɔrɔfɔli daminɛ kɔrɔfɔw kɛ a kun ye foliw kɛ ka ban sisan ko ni ɲininkaliw de bɛ yen o la ɲininkali kun fɔlɔ min bɛ yen madame Keita n'an b'o ta k'o ɲɛsin a ma o de ye Mohamed Lalabi kunu kalanden ni karamɔgɔya kun bɛ cogo di. Bon alhamdulillah an bɛ yɛrɛ fo ka tila ka an balimamuso fana fo ka tila ka mun y'a basi kɛ ko Mariam t'a dɔn an b'a fo nin waati in na i ka ɲininkali diyara n kosɛbɛ n'i ko kunu kalanden ni bi kalandenw a différence ye jumɛn ye kunu ne ye kunu wagati mun ye ne bɛ kuma o de kan an ka taa fɛ o ye tiɲɛ parce que n'i ko kunu a yɔrɔ ka jan kosɛbɛ o ka jan kosɛbɛ mais o ye mun lakalan ye kunu kan an bɛ kuma o de kan parce que bɛɛ n'i ka dɔnfɛn don n tɛ mun dɔn i man k'o fɔ i ye mun dɔn i b'o dɔrɔn de fɔ a ka ca Ala fɛ n man ka fili o la nin waati in na n'i ko kalandenw ne yɛrɛ ye kalanentigiba de ye ne fa Lala Habi de Gawusu ka Liberté ale tun ye kalanentigi ye ale fa o tun ye kalanentigi ye voilà bon bi ne yɛrɛ ye kalanentigi ye bon a ka ca Ala fɛ ka question yi a ɲini kosɛbɛ parce que ne bɛ se ka kuma kalanden kan kalanentigi bɛ se ka kuma kalanden kan kalanden tan bɛ se ka kuma kalanden kan dɛ ayi wala n'i ko kunu kalanden parce que yan'an ka se bi ma ne yɛrɛ ye kunu kalanden dɔ ye parce que mɔgɔ ye gɛrɛbuya ka kalandenya na mɔgɔ ye gɛrɛbuya k'a la ka tila ka minɛnko sarala k'a la ka dumuni tobi sarala k'a la ka biriko sarala k'a la ka malotigɛ sarala k'a la o bɛ se ka kuma a kan mais e dɔ k'a la parce que ne ye gɛrɛbuya kɛ Ala kibaru e gɛrɛbuya kɛ ne ye gɛrɛbuya kɛ ka palani minɛ n bolo ka dumuni minɛ kare ni kare kɔnɔ da ni da la ne ye gɛrɛbuya kɛ n bɛ kuma dɔ f'i ye bi ɲininkali nana ye na kuma fɔli man ne ye hali ka misiri wele kalandenya ne y'a kɛ jɛnɛ misiri kelen ne ye misiri wele ka jɛnɛ bon ja an ka ja dugu la bɛ ko ja muso dugu don o ja ne ye kalamɛnɛ kɛ ja mɔgɔw ye e ye bi de o wala bon mɔgɔ t'i se ka bi sɔrɔ n'i ma kunu passé quoi n taara nin y'a faamuya bon o ja kelen ne ye gɛrɛbuya kɛ yen ka taa dumuniw fara ɲɔgɔn kan ka taa dumuni fara ɲɔgɔn kan ne y'o kɛ yen et puis o ja kelen ne ye malo tigɛ sarala ka ja ka malo tigɛ a tigi ye n karamɔgɔ ye quoi kalandenya kɔnɔna na ka malo tigɛ n karamɔgɔ ye 9 a 10 o ye n karamɔgɔ ta ye ne ta t'a la quoi donc sisan e bɛ taa mɔgɔw ka foro la merci n'i ye 9 tigɛ 10 i b'o bila kɛrɛfɛ o ye malo siri k'a siri k'a kɛ 9 ye a 10 o bɛ bila a sanfɛ o de y'i ta ye i b'a fara ɲɔgɔn kan ka gosi ka taa di karamɔgɔ ma k'i karamɔgɔ barika ɲini pour que don min na n'i bilali kelen na don min na i ka se ka fanga sɔrɔ bon o kunu kalandenya barika ɲini tun bɛ yen fɛn tun tɛ yen quoi i n'a fɔ fɛn sugu jumɛn fɛn sugu jumɛn i n'a fɔ wari mɔgɔ tun bɛ nata i karamɔgɔ la dɔnni de kun nɔfɛ quoi mais bi ani kun tɛ kelen bi mɔgɔ bɛ nata karamɔgɔ la wari de nɔfɛ mɔgɔ tɛ nata dɔnni nɔfɛ bilen quoi o de kosɔn kalandenya barika banna an bɛ don min na ko bi ne k'a mɛn tulo la ou bien ne k'a ye n ka yiri la k'a fɔ ko karamɔgɔ kalanden filɛ nin ye a tugura a karamɔgɔ den nɔfɛ ne y'a ye an ka nin waati laban de kɔnɔ karamɔgɔ ka tugu kalanden ka tugu kalanden ka tugu karamɔgɔ denmuso nɔfɛ k'a b'a fɛ
hali kun ni kun ko karamɔgɔ k'a fɔ ko kalanden ma n bɛna n denmuso d'i ma i k'a furu kalanden mun tun bɛ sɔn a ma a man ca a kuma man ca parce que i b'a fɔ ko n'i y'a denmuso furu sisan est-ce que n'i ye ko dɔ kɛ denmuso la i tɛna i ka barika perdre wa i tɛna karamɔgɔ ka duwawu perdre wa mais bi o bɛ karamɔgɔ denmuso yɛrɛ ɲini k'a sɔrɔ karamɔgɔ t'a kalama furu la awɔ dara y'a faamuya n y'a faamu kosɛbɛ bon o ka bɔ yen fɔlɔ bi kun mɔgɔ kun se k'i jɔ k'i jɔ i sen fila kan k'i karamɔgɔ denmuso fo walima k'i jɔ i sen fila kan k'i karamɔgɔ denkɛ fo walima k'i jɔ i sen fila kan k'i karamɔgɔ muso fo kun o kun tɛ kɛ k'i to kalanbulon kɔnɔ donc olu tun tɛ kɛ donc ta i ye to ale ye e tun bɛ majigi minɛ de ta merci ka ɲɛsin karamɔgɔ ni a ka denbaya ma o kuma don mun na parce que fɔlɔ kalanden tun bɛ kalan de k'a labila a ka labɛnni fana na o fana tun bɛ ka gintan wɛrɛ de ka duwawu k'a ye ka kuranɛ kalan ye pourquoi i nana duwawu mun i nana kalan mun na ala ka barika don a la i nana dɔnni min ɲini pour a ka sigi yen ala ka barika don a la mais bi kalanden bɛ na de ka na karamɔgɔ nɛnɛ ka sɔrɔ ka taa karamɔgɔ t'a taa yɔrɔ la yɛrɛ donc a nakun ye sɔrɔ min bɛ karamɔgɔ la merci donc n'a nana dɔɔnin sɔrɔ o la merci a bɛ tunu mais dɔɔnin in ko tɛ bilen a nakun ye dɔɔnin kalan tɛ yen bilen koyi non dɔɔnin kalan tɛ yen bilen k'a kalan kɛ voilà mɔgɔ ka na kalan na dugu de dɔgɔ ko awɔ bon kunun an tun bɛ biriki gosi karamɔgɔ ka taa biriki gosi karamɔgɔ ye ka karamɔgɔ ka so jɔ k'a ban pewu bɔgɔ e tun bɛ se ka tile 7 kɛ i ka fini min b'i kan na n'a nɔgɔra i yɛrɛ bɛ taa ko kɔɔri kɔnɔ k'a da tile la a bɛ ja o tile kelen kɔrɔ i b'i sigi de k'a bɔ kɔnɔ fini t'i bolo i b'i sigi de k'i ka fini kɔnɔ n'i tilala tuma min na n'a jara k'a fɛgɛ dɔɔni i b'i ka fini ta k'a don i la ka na so karamɔgɔ barika ɲini kosɔn bi n'i y'a kɔrɔbɔ k'i ka kalanden ci ka taa ci la a tɛ taa wa a bɛ tila k'a f'i ye tuguni ko a ma ɲɛ fɔlɔ k'a fɔ ko an tun b'an disi gosi de ne ye nin kɛ n karamɔgɔ ye mɔgɔ de tun b'u disi gosi n'a ye kunun ne ye nin kɛ n karamɔgɔ ye ne ye nin kɛ n karamɔgɔ muso ye ne ye lɔgɔ ɲini karamɔgɔ ye ne ye biri gosi n karamɔgɔ ye ne ye minɛn ko n karamɔgɔ ye o de tun ye waso ye mais sisan jɔn waso n'a karamɔgɔ ye a man ca dɛ e filɛ ka min fɔ ko n y'o kɛ bi dɔ de b'a fɔ ko ye jɔnmaya ye merci bara ni b'i k'o kɛ karamɔgɔ ye bi walima karamɔgɔ muso ye taa ji ta k'a d'a ma taa lɔgɔ ɲini ka d'a ma dɔw b'a fɔ ko ye jɔnmaya ye o la sisan n b'a ka kuma tigɛ e b'a ye k'a fɔ hali n'i donna ekɔli n'i ko kalan ale ye kalan bɛɛ de ko don hali n'i taara kilasi kɔnɔna na effectivement e b'a ye k'a fɔ ekɔliden ni maître fana cɛ de kilasi kɔnɔna na e b'a ye k'a fɔ ni kun ni bi fana o cɛ ka jan bi a tɛ ku i la i ka taa busan da den kan dɛ fɔlɔ ni ekɔliden bɛɛ ni karamɔgɔ ye carré kɔnɔ a tun bɛ kɛ cogo di i tun b'i boli k'i dogo fɔlɔ ekɔliden tun c'est à dire ekɔliden ni maître cɛ tun bɛ cogo di kilasi kɔnɔ a tɛ ku i la yɛrɛ misi yɛrɛ k'i ye carré kɔnɔ ou bien i tɛ ci la i tɛ foyi la k'e bɛ carré kɔnɔ e ni misi ɲɛ bɛ na o dugusajɛ e bɛ t'o lakali o tɛ tiɲɛ ye wa surtout n'i ma se k'i ka leçon ta mais bi a bɛ cogo di bi kɔni an bɛ ɲɔgɔn fo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ balani kɛnɛ kan ekɔliden ni karamɔgɔ a ma nɔgɔn o la an bɛ ɲininkali di an ka maa wɛrɛ ma bon ekɔliden ni karamɔgɔ toujours an bɛ kalan hukumu de kɔnɔ o don kalan bɛɛ kalan de ye o don tiɲɛ don ekɔli kalan madarasa kalan hali mɔgɔninfinya kalan nin bɛɛ kalan de ye tiɲɛ mais kalan kɔni titre foncier fɔlɔ an ye mun mɛn an faw da ani an mɔkɛw da kalan yɛrɛ titre fɔlɔ o ye bonya ye fɔlɔ k'i karamɔgɔ bonya k'i karamɔgɔ n'a ka denbaya bonya o ye tiɲɛ o ye diyagoya ye quoi n'i b'a fɔ n'i yɛrɛ ka ɲini n'i y'o kɛ o de ye kalan hali n'a sɔrɔ la bɛɛ ye dan kalanjɛ la parce que kalanjɛ ani barika tɛ kelen ye quoi o tɛ kelen ye non dɔ kalanlen don n'i y'a ɲininka fɛn o fɛn a b'i jaabi mais barika t'a la o ye tiɲɛ ale ye kalan de ɲini mais kalan yɛrɛ soupassement ye mun ye n'o ye barika ale m'o ɲini quoi bon diɲɛ laban na bi ni barika t'i la i bɛ siri mɔgɔ wɛrɛ de la mais sisan mun bɛ la bi munna o kuma ale amadu ye karamɔgɔ ye e filɛ ka min fɔ k'e ye nin bɛɛ kɛ yɔrɔ e yɛrɛ ye kalandentigi o mais a tɛ ninnu dɔw fɔ kalandenw ye k'u hakili jigin wa n bɛ kuma dɔ f'i ye bi awɔ an ka kalanbulon bɛɛ n b'a basi an yɛrɛ ka fɔlɔ quoi an yɛrɛ ka kalanbulon bɛɛ de b'an ka kalanbulon dayɛlɛ don mun na
kana bila lalabi fatuli ma fo kana bila an ka émission sigilen ma sisan bɛɛ mɔgɔ bɛɛ y'a seere ne ma deli ka n jɔ fɔlɔ n yɛrɛ wolofa yɛrɛ o ye mɔgɔ wolofa ye karamɔgɔ ye cɛman nkalon ale de y'i bila ka taa i ka taa kalan kɛ ayi o kɔni o ye karamɔgɔ ye i ye bonya mun sɔrɔ yen i bɛ n'o bonya ɲɔgɔn de kari fana na mɔgɔ fana b'a ye tiɲɛ na karisa den bɛ k'a bonya cogo min na an fana k'a kɛ ten ne tun bɛ ne ma deli ka n jɔ ka n jɔ k'an fa fo fɔlɔ ou bien k'a ni sɔgɔma fɔlɔ ou bien ka kuma lakala ye fɔlɔ a bɛɛ ne bɛ n gan kunbɛn ka sɔrɔ ka lakala ye an k'an biri yalabi ye bɛɛ k'i an k'an biri yalabi ou bien an k'an ɲɔngiri yalabi ye kalanden bɛɛ a fɔlɔ ne de la o mo de parce que ale ka exemple da walasa tɔw ka se k'ale suit voilà bon directement bi kalanden ko bɛɛ tiɲɛna ka ban pewu a bɛɛ kari la i yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ ko i ye karamɔgɔ ye quoi mais mun na a tɛ nin yɔrɔ dɔw fɔ kɔrɔkɔrɔ o ye a fɔra ko ye a fɔra wa a bɛɛ fɔra ka fɔ parce que ni mɔgɔ adamaden nata la i b'i ka jɔn de ye quoi i bɛ se yɔrɔ dɔ ma sisan o yɔrɔnin fana an b'a ye nata an b'a ye surtout kare i ko gerebuya gerebudenw kuma dɔw la su bɛ ko i b'a fɔ ko e tɛ taa so wa a b'a fɔ ko ayi ne ka karamɔgɔ ko tant que ni ma nin da hakɛya in sɔrɔ n kana se yen walima karamɔgɔw fana natara wa ou bien a ko bɛ cogo di non n b'i jaabi o yɔrɔ la i b'a dɔn kunun gerebuya ani bi gerebuya kelen tɛ kunun kalandenya ani bi kalandenya kelen tɛ différence ba de b'o ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ kulo bɛna sisan karamɔgɔbaw min bɛ yen sisan na o kulo bɛna o tɛ se ka kuma yan bi mais ne bɛ k'o ka kuma de kɛ o kɔfɛ yan awɔ i bɛ gerebu caman ye bi kari kɔnɔna na ko bɛ ka gerebuya kɛ ne m'a fɔ tiɲɛ tɛ n m'a fɔ nkalon don mais ne ma d'a la o caman ye kalibanciw ye a caman de bɛ yen karamɔgɔ t'u la walima mɔgɔ min y'a bila i b'a sɔrɔ la karamɔgɔ nin ye karamɔgɔ ye mais i b'a sɔrɔ kalandenw fana ɲɛmɔgɔ bɛ yen o fana cɛ kalandenw fana ɲɛmɔgɔ bɛ yen olu bɛ se ka kalandenw bila fɛn caman na karamɔgɔ t'a kalama o ye tiɲɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye man di ni kalan t'a ye man di gerebuya t'i n'a fɔ ko ka a kɛ ka taa wari di karamɔgɔ ma gerebuya t'o ye o tɛ quoi n taara nin y'a faamuya fɔlɔ gerebuya tun ye min ye wari ɲini tɛ wari tun tɛ d'i ma quoi e tun bɛ taa de tuma dɔ la ka taa kɛ k'i yɛrɛ farikolo bɔ i cogo la walima ka taa kɛ ka dumuni ɲini k'a dun mais k'a fɔ ko i bɔ k'a taa wari dɔ ɲini ka na ne taa wari dɔ ɲini ka na i n'a fɔ nin waati laban ninnu na ni ma wari sɔrɔ n tɛ segin so ubiyɛn n ma fɛn sɔrɔ n tɛ segin so o ye sisan de ye quoi. parce que a caman de bɛ yen surtout gitɔrɔnda ninnu na i ma n'o ye a ma nɔgɔn. ko ni gerebuya ti fɛn suguya kelen tɛ quoi. parce que n'an yɛrɛ y'o ye an bɛ karamɔgɔw de jalaki. parce que a bɛ fɔ k'i taara di karamɔgɔ de ma. i b'a sɔrɔ la o fana na karamɔgɔ caman de bɛ yen mun t'a kalama mɔgɔ caman bɛ gerebuya la bi kalandenw tɛ dɛ. mɔgɔ caman bɛ yen i b'o ye kari kɔnɔna na i bɛ ka gerebuya kɛ bi ka wari ɲini ou bien ka fɛn wɛrɛ ɲini i b'a dɔn i kasi la k'a sɔrɔ o ba bɛ yen o fa bɛ yen o kalannen tɛ. kalabanciya ko karisa bɛ k'a kɛ i jɔ mɔgɔ bɛ ka fɛn sɔrɔ fɛn min na i jɔ fana ka don a la. n fana ka don a la. parce que nata fɛn de don quoi. n taara nin y'a faamuya. n y'a faamuya sinon waati ne bɛ ka waati min fɔ o ye ne yɛrɛ kɛ ta waati. ayi ko min fɔ o kɔni misaliya ta ye o ye misaliya ye min kɛ yɔrɔ o y'a dan ye. bon ne n'an ka bɛna ekɔliso la bi. ne y'a ye ekɔliso kɔnɔ bi mɛtiri bɛ kuma kalanden fɛ a b'a fɔ ko mɛtiri ka kuma ka ca kojugu. walayi o de o kuma n'i jɔ ka mɛtiri ka kuma ka ca trop. bon n'i ma pase dun a man ka bali la. a man ka bali la. a man ka bali la. o dɔ bɛ ne ɲininka ko examen ko ne bɛ se ka kuma examen dalilo kan n k'o tɛ ne bolo. examen dalilo tɛ ne bolo dɛ examen dalilo ye hakili de ye quoi ani karamɔgɔ barika ɲini. karamɔgɔ barika ɲini i b'a dɔn munna i ka ni barika tɛ o e k'a lajɛ ni barika tɛ mɛtiri ka kalanden kalan ka kalanden kalan k'a former kalanden ka tila ka tɛmɛ mɛtiri la ka tila ka président mun b'a kɛ. barika b'o la ni barika tɛ kalan tɛ o ayi o tɛ kalan ko ye parce que mɔgɔ min y'a la i tɛ mɔgɔ ye. ale ma jigin dɔnni ko de ma jigin ni dɔnni ko de mɛtiri bɛ ji kalan o ne ka tila tuguni ka kɛ mɛtiri fana ka président tuguni encore ni barika tɛ o kɛ man di dɛ. o kɛ man di. o ye barika ye. i b'a ye mɔgɔ dɔ bɛ yen hali ni ekɔliden dɔ bɛ yen hali n'o ye fangaba sɔrɔ hali n'o ye se sɔrɔ i b'a sɔrɔ hali n'o ye ka mɛtiri kɔrɔ ye dɔrɔn olu ka vɛsi u bɛ jigin duguma de k'o ɲɔngiri nin y'an ka mɛtiri de ye. o kana kɛ ten o. a kana kɛ ten mais bi o tɛ yen bilen quoi ni mɔgɔ min ye fɛn sɔrɔ dɔrɔn a bɛ n'i kɔnɔ k'e yɛrɛ de ala ye. donc ale bɛ ɲinɛ karamɔgɔ kɔ. merci a bɛ ɲinɛ karamɔgɔ kɔ. mais sisan yɔrɔ an tɛ se ka segin o kɔrɔ la wa mun bɛ la bi. bon i b'a dɔn
o kɔni an b'o fɔ ten sinon an tɛ se ka segin ten tuguni quoi. Cogo di? C'est confirmé parce que ni adamaden natara dɔrɔn nata nana ni fɛn caman de ye nata de ye adamadenw ka an kan ka boli sira o sira kan an ka tabiya kɔrɔ sira o sira kan nata de y'a bɛɛ tiɲɛ an bolo. Ayi mais kalandenya fana na e nakun ye dɔnni ye ani majigi t'o ye koyi. I ka n'i majigi dɛ parce que e bɛ min ɲini na ni m'i majigi t'a dɔn. et puis ni t'a dɔn et puis ni y'a sɔrɔ ni ma barika sɔrɔ ni karamɔgɔ bɛ labila. Merci beaucoup. A bɛna kɛ baara ye. Kuma sɔnjila ye. I b'a dɔn fɔlɔ karamɔgɔ tun bɛ kalanden kalan de hali ni kalanden kɛra mɔgɔ 200 ye i b'a sɔrɔ la san wɛrɛ san min na u b'a fɔ ko ni kalanden 2 b'an bolo n'u kan ka labila karamɔgɔ wɛrɛ de bɛ wele yɔrɔ wɛrɛw la ka na u bɛna fara u ɲɔgɔn kan ye ka tila ka dugawu k'o kalanden ye ka kalanden labila mais bi kalanden bɛ pressé labilali ma ale ka wari de fɛ. Parce que ale tun bɛ min fɔ ale tɛ k'o sɔrɔ. karamɔgɔ bɛ ka wari minnu sɔrɔ ale ɲɛ b'o la a bɛ bɔ min kɔnɔ ale pressé don ale ka ko de ye quoi ne ka kuma ale ɲɛ b'o la. e mɔgɔ b'a la e ka ko ye mun ye karamɔgɔ ko ye o ɲini k'o dɔn fɔlɔ ba ne ka yɔrɔ bɛ kuma dɔ wɛrɛ ye kalanden bɛ pressé parce que ale b'a ye karamɔgɔ bɛ ka min sɔrɔ ale fana ka teliya ka taa sigi a ka golo kan walima a ka taa kalanso dayɛlɛ a ka taa ka kilasi dayɛlɛ ale fana ka kɛ kalandentigi ye i bɛ kalanden caman bi o tɛ ka envaser o tɛ ka bouger o tɛ ka fɛn ye o tɛ ka s'u yɛrɛ kɔrɔ dɔrɔn tɛ ko ye barika t'u la de parce que kalan o ye kalan hukumu kɔnɔna na o kan ka tɛmɛ sira min fɛ gouvernement sira min fɛ o ma kɛ tɛmɛ o sira fɛ bilen o ma kɛ n'i ma tɛmɛ o sira fɛ n'i nana karamɔgɔ ka sira kan k'i bɛ karamɔgɔ lagosi n'a y'a sen de kan i wuli man di dɛ ayi e tɛ wuli bilen o wuli man di dɛ ayi mɔgɔ min kan ka e dɛmɛ ka wuli k'e dɛmɛ ka wuli ni parce que na o ma n'o pressera karamɔgɔ ma n'i pressera karamɔgɔ ma k'a sɔrɔ karamɔgɔ de kan k'i kalan k'i labila an fɛn o fɛn an bɛ labila de ne kalanna karamɔgɔ 7 de bolo kuranna na ne kitabu 8 kalan n taara n'a kunya ne ka kalan fɔlɔ de b'a anw bangena an bɛ taa an tulo ma de ka taa kalanyɔrɔ la i bɛ wuli de hali i ɲɛ kobali i bɛ kalan kɛ i b'a daminɛ ka tila ka b'o la ka taa gerebuya kɛ ka taa kalanyɔrɔ caman na ka gerebuyaw kɛ yen ka tila ka b'o la ka taa arabu fɛ siɲɛ 2 ne ye kɛra ka siɲɛ 2 Égypte kalan kɔnɔna na ne ka diplôme fɔlɔ ne y'o sɔrɔ kɛri de Égypte ne ka diplôme fɔlɔ ne y'o sɔrɔ yen de ka tila ka bɔ Égypte ni ka kana Mutani kɔrɔ yan Mutani awɔ ka na kalan kɛ n ka kalan laban ka dana Mutani de n sɔrɔla ka na n fa fɛ yen sisan bon ni karamɔgɔ ninnu bɛɛ la a bila kunna ko ne ye baara kɛ nin bɛɛ kelen pour que n ka se k'a bɛɛ ka barika sɔrɔ don min na n'a ganna i k'i denw ka fo n'a sɔrɔ ne ma karamɔgɔ bonya dɛ kalikan ani baara min ani dɔnni min bɛ k'a ɲini merci a k'e nafa hali ni karamɔgɔ ma dɔnni kelen d'i ma hali n'a ma dɔnni kelen d'i ma i dan ye dɔrɔn a k'a fɔ i ye ko taa ala ka barika don i la c'est confirmé mais bi yanni i ka se o duwawu kɛli ma e bɛ perese t'o duwawu sɔrɔ mɔgɔ min y'o sɔrɔ o de b'i da ayi ya anw bɛ Mohamed ye bi mɔgɔ caman tɛ nin dɔn nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka nin mɛn wa ne kelen tɛ mɔgɔ caman de bɛ bi minnu bɛ a dɔn ja Mohamed a ye tɛmɛna sira caman fɛ ka sɔrɔ ka se bi ma o la tiɲɛna ne tun b'a fa dɔn parce que n gɛrɛla fa la mais ala y'a kɛ ne ni fa ma se ka koron kosɛbɛ mais fa a fa jɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen a fa teri dɔ bɛ yen a n'a baarakɛɲɔgɔn dɔ o ye Aliyu Bɔkari Ayidara Serifukɛ ale kɔni ne ni fa ye ɲɔgɔn dɔn ma mɛn ala nana ka latigɛ mais ale kɔni jɔra fa jɔyɔrɔ la anw ye parce que ale bɛ ka fa ni fa u ka jigiya sira ta anw ye ale de ye moto kura jarata kura san ka di ne ma Aliyu Bɔkari Ayidara a kɛra ne ka na ma fo k'a Ayidara k'a ni ce k'a ni baraji halisa ala ka kɔtaw yira na o la Mohamed Lalabi n'i y'a ta k'a lajɛ bi i y'a fɔ cogo min na mɔgɔ caman bɛ kalan kɛ ka lafu i n'a fɔ i yɛrɛ da ye a kɔrɔ yɔrɔ dɔ la i bɛ kalan kɛ ka ban u b'a fɔ a ye kalan a y'a kɛ nin bolo u bɛ ekɔli karamɔgɔ la u bɛ madarasa la mori karamɔgɔw la u n'a ɲɔgɔnna caman nka o finisi y'a fɔ cogo min na mɔgɔ tɛ c'est à dire que taafan sɔrɔ a tigi la donc o bɛɛ ye c'est à dire que nata minɛ bonyanen kalan hukumu kɔnɔ o de b'a to e bɛ kɔn ko ma ka taa i yɛrɛ ka sɔrɔ sira ma d'e ma. Merci beaucoup. Voilà i b'o mɔgɔ caman de ye o ye kalan qualité bɛɛ kɛ mais toujours o ma réussi ala dun ko k'ale tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ mɔgɔ de b'a yɛrɛ tɔɔrɔ sinon n'i ko kalanden ni karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ la toujours an bɛ yen de
hali arabu fe ali arabu kala yɛrɛ la a kitabu yɛrɛ bɔlen don a kitabu de kalanden ni karamɔgɔ ka dan ɲɔgɔn cɛ dan ba aw ni ɲɔgɔn cɛ o dan o kitabu yɛrɛ bɛ yen ne b'a fɛ ɲini wɛrɛ na dan bɛ kalanden ni karamɔgɔ ɲɔgɔn cɛ kalanden ni karamɔgɔ ɲɔgɔn cɛ dan b'o ɲɔgɔn cɛ danba de b'o ɲɔgɔn cɛ et puis o dan yɛrɛ kitabu yɛrɛ bɛ yen a tɔgɔ de ko taalimu tɔriki taalimu a taalimu a kitabu bɛ yen karamɔgɔ a tɔgɔ de ko taalimu kalanden ni ɲɔgɔn cɛ dɔnni siratigɛ kan a kitabu yɛrɛ bɛ yen mandasa karamɔgɔ kulubana sisan karamɔgɔbaw fana kulubana o b'a dɔn tigitigi ma min fɛ ka kitabu mun tɔgɔ b'a dɔn a kitabu bɛ yen parce que dan bi kalanden ni karamɔgɔ ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ misaliya la n bɛ dasurumani dɔ d'i ma sisan a fɔlɔ ye jumɛn ye normalement i karamɔgɔ ye o ye fɛ a k'a sɔrɔ i korilen don i yɛrɛ i farikolo la bonya taamasiyɛn ka y'i la i farikolo la ani majigi taamasiyɛn ka y'i la i farikolo la a man kan k'i ɲɛ jɔ i karamɔgɔ ɲɛna face à face la wa bi aw ma an ta o filɛ an b'an kun dama kɛ n'an ta ye bi o man kan kɛ normalement o man kan kɛ an ka karamɔgɔw b'a la hali mɔgɔ yɛrɛ wolofa i man k'i ɲɛ jɔ a la face à face la tan n'a bɛ kuma i fɛ a k'a sɔrɔ i kun bilen kun sulen hakili de bɛ ka lamɛnni kɛ mais i man k'i ɲɛ jɔ a ɲɛna face à face non i man kan kɛ o man kan kɛ kuma ti i bɛ n'i jɔ i fa sanfɛ tan ka sɔrɔ k'a lamɛn o man kan kɛ mais est ce que o tɛ daminɛ depuis du kɔnɔ parce que lamɔ fana bɛ yen e ma dege lamɔ la du kɔnɔ n'e taara yɔrɔ wɛrɛ la e tɛ se ka girin k'o ta ten hali n'a tigilamɔgɔ ko k'a b'i koro e tɛna sɔn koroni o ma lamɔ bɛ yen mais bi baasi tɛ lamɔ kan bi baasi bɛ kalanden ni karamɔgɔ cɛ o fana lamɔ dɔn de ye quoi awɔ don n taara o fana a bɛ se ka kɛ effectivement n'i nana karamɔgɔ kɔnɔ donc karamɔgɔ fana ka principe bɛ yen merci karamɔgɔ ka principe ani du kɔnɔ principe n'i taara kilasi kɔnɔ fɛn suguya kelen tɛ n'i taara kilasi kɔnɔ misaliya la min tɛ kɛ question e b'o dɔn merci e b'o dɔn directement nin man ka kilasi kɔnɔ e bɛ fɛn dɔ to so mais a tɛ kore ko e ko kilasi kɔnɔ voilà o ni du kɔnɔ marali ani kilasi kɔnɔna marali kalanyɔrɔ marali o tɛ kelen tɛ kilasi kɔnɔna marali bɛ débat jumɛn na o ye dɔnni yɛrɛ bonyali de ye quoi dɔnni bonyani ani dɔnni yɛrɛ nafa sɔrɔli o bɛ dépend karamɔgɔ bonyani ani karamɔgɔ bɛrɛbɛrɛ de la quoi parce que an ka taa an ka bulon kɔnɔ kalan sira kan ni karamɔgɔ y'i kalan sisan n'a ye ko tiɲɛ yɛrɛ la e tɛ k'ale bonya a bili kunna ko karamɔgɔ t'a kɔnɔna jɛ ye o ye tan ye non a t'a kɔnɔna jɛ ye la o tɛ se ka kɛ hali ni mana diɲɛ ko o ko kɛ n'a y'i ja na miliyari d'a ma a t'a kɔnɔna jɛ ye parce que fɔlɔ wari tɛ wuru sɔrɔ quoi bonya de bi kunun dɔnnibagaw sɔrɔ pour que i ka se k'o minɛ tɛrɛ filɛ k'o bisi k'o k'i sagola ye o k'o kɔnɔ jɛ i ye i nakun ye mun ye k'a d'i ma sans condition wari t'a kɛ bonya de b'a kɛ n'i ye mɔgɔ bonya i bɛ s'a tigi la bamananw b'o fɔ ti n'a ye ja bolo ne ko k'u t'i karamɔgɔ bonya pour que i ka sigi karamɔgɔ kan i ka karamɔgɔ ka nafa ye mun ye karamɔgɔ yɛrɛ sigila fɛn dɔ de kan o caman gali bon ale y'a ye tiɲɛ na kunun ne tun ka kalan mun kɛ n karamɔgɔbaw bolo ne ka n kalanden a bɛ ka ne ka sira tagama a b'a dɔn sisan min ka kuma tɛmɛr'o la hali ekɔli karamɔgɔya an dɔɔnin k'a la o kilasi kɔnɔ ekɔliden min bɛ mɛtiri bonya mɛtiri bɛ na a bɛ boli ka taa a ka sagi minɛ mɛtiri bɛ na a bɛ boli ka taa kunbɛn k'a tɛgɛ kuru k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ hali o ekɔliden minɛ cogo ani tɔw mɛtiriw tɛ kelen ye a tɛ kɛ kelen ye parce que o b'a dɔn i b'a kalama o ekɔliden sera ye doublé ya ayi ala yɛrɛ sɔn o ma fiyewu ka sanga n'a bɛ ka bonya min da karamɔgɔ ala de sɔn o ma ala de sɔn k'o kɛ yɛrɛ quoi la ala ko k'a tɛ ɲuman fɛ juguman na a tɛ juguman fana fɛ ɲuman na e bɛ ka ɲuman mun kɛ a bili kunna k'a tɛ ka juguman ye ko ala t'a yɛlɛma fiyewu la o tɛ se ka kɛ bon karamɔgɔ bonya a nafa belebeleba ye don min i t'a nafa dɔn maa min bɛ k'i karamɔgɔ bonya i t'a nafa dɔn o don quoi o kɔfɛ de i bɛna a nafa dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n ko tuma dɔ la ne bɛ n sigi de a mana gɛlɛ cogo o cogo a mana ɲagami cogo o cogo ne hakili mana sa cogo o cogo ne bɛ n dama ka se n karamɔgɔ la fo n'a sɔrɔla ne ma minɛn kun karamɔgɔ ye fo n'a sɔrɔla ne ma dumuni tobi k'a di karamɔgɔ ma yɛrɛ dan ye a dan ye tuma dɔw an bɛ taa lɔgɔ ɲini kungo de kɔnɔ a t'an bila la dɛ n b'o fana f'i ye ka d'a kan dɛ a t'an bila la dɛ ne ye kalan ka Berta alifa siri ka du kɔnɔ ne kalan kɛ a denw bɛ n dɔn wa hali a mɔden dɔ bɛ yen o bɛ n dɔn ne ka kuranna jigi ne ye kuranna kalan k'a ban ne ka kuranna jigi taara kɛ Berta de
an taara saga faga yen de ok o kulo bɛna sisan sa o b'a dɔn min fara kuma min fɔ ok basi t'a la karamɔgɔ bɛ yen mais i b'a dɔn n'i ye i karamɔgɔ bonya karamɔgɔ yɛrɛ de b'i wele i ni mun kan kan a b'a d'i ma k'a sɔrɔ i m'a ɲini a fɛ o nin kalanden an bɛ nin labila wa i bɛ kɛ nin de i bɛ k'o fana de o ye tiɲɛ mais dɔ bɛ yen o tɛ labila dɛ parce que a waati u bɛ ka kalan kɛ fierté b'a la est ce que y'a faamuya jamalaya b'a la se b'a somɔgɔw ye se b'a parents ye o fierté b'a la n'a ye fɛn o fɛn kɛ a bɛɛ ka ɲi mais don min na n'an bila an kelen na an bɛɛ ka fɛn f'i ye donc o degun de bɛ bi o degun de bɛ bi kalandenw kan voilà o dɔrɔn de bɛ bi kalandenw kan voilà parce que kalandenw t'a dɔn u bɛna karamɔgɔ yɛrɛ bonya cogo di kalandenw t'a dɔn u bɛna dɔnni ɲini cogo di dɔnni yɛrɛ soupassement fɔlɔ o de ye bonya ni barika ye n'o ye fɛn o fɛn jɛ i sen b'o fɛn na mais ladilikan jumɛn b'i bolo ka di o kalanden ninnu ma bon ladilikan mun bɛ ne bolo dɔrɔn kalanden k'a nakun dɔn kalanbulon kɔnɔ quoi kalanden k'a dɔn ko nakun ye dɔnni kalanni de ye sisan nakun ye kalan de ye n'an ko kalanbulon o ye hali kilasi kɔnɔ an bɛ ka kuma voilà en général kuma ta quoi bulon o ye kunu de ye quoi kunu bulon tun bɛ yen mɔgɔ tun bɛna kalan bulon de kɔnɔ bulon kɔnɔ kalan de tun bɛ yen mais ni waati laban na kalan bɛɛ jɛnsɛnna hali gɛrɛn na kalan ka gɛrɛn na o don parce que dɔ dɔn bulon ye an ka kamisa hali yan bulon ye bulon de ye quoi bulon ye bamanankan de don a ka girin kosɛbɛ o la fɛn caman b'a kɔnɔ quoi kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na o de ye bulon ye o don i n'a fɔ n bɛ ladilikan min fɔ mɔgɔ ladilikan kalanden k'a na yɔrɔ dɔn n'i nana kilasi kɔnɔ i kan k'a dɔn ko nakun b'i la quoi i ka ɲinifɛn mun ye depuis i ka dɔgɔ i b'a dɔn n'i fɛ ka kɛ nin de ye quoi e fɛ ka ko ye sira jumɛn fɛ i b'o sira ta ne tɛ e lɛɛ quoi k'e bɛ karamɔgɔ dɔgɔya ne ka tugu quoi ne t'o lɛɛ quoi ou bien k'e bɛ ka karamɔgɔ dɔgɔya ne ka tugu quoi ne t'o lɛɛ quoi ne nakun ye dɔrɔn ne fɛ ka kumuni ko de ye n'o bɛ bɛn karamɔgɔ sen koli ma ne bɛ se karamɔgɔ sen ko k'a ji de min ne bɛ k'o de minɛ mais ni karamɔgɔ bɛna kalanden bɛna kilasi kɔnɔ i t'i nakun dɔn nakun t'i la o wa i ka mun fana ye kɛ i t'o fana dɔn parce que hakilina kelen t'e bolo o la Mohamed Berté Mohamed Lalabi waati ko don waati nani jɔ o bɛ k'an kɔri k'an sɛbɛn kɔrɔkɔri waati tɔ man jan waati yɛrɛ sera baro jara dɛ baro jara an bɛ kɔrɔfɔ la segin ma tigɛ la an bɛ kɔrɔfɔ kuncɛ kɔrɔfɔ tugu ninnu na ni ka sɔrɔ ka jɛmukan ni ka a kuncɛ ni Ala sɔnna kɔrɔfɔ kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye dɔrɔn n b'a wɛrɛ fo ka waliɲuman dɔn ka tila ka sirifila filɛbaga bɛɛ fo nin waati na k'a waliɲuman dɔn k'aw ni ce aw yɛrɛ ye aw ni ce aw yɛrɛ ye parce que nin waati na aw ye sifin qualité minnu ye a bɛ ka dɛmɛ mun si bɛɛ ma nin waati na a ka di bɛɛ ye a ka di bɛɛ ye a ka émission ka di bɛɛ ye et puis n tɛ se kuma na quoi n tɛ kuma na quoi parce que n tɛ se mun na o tɛ ka kuma mais kuma ko kuma ye min ye dɔrɔn n b'aw de fo dɔrɔn a banna a banna Ala sɔnna Madame Keita an bɛ kɔrɔfɔ la segin yɛrɛ ma foli bɛ di ale yɛrɛ de ma bali barisa